يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوها في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيها وحفظا ذلك تقدير العزيز الأليم. قرآن سلام بناني أني كلنا على آيات سيكنا أنغو جرى لديك أن لك كلام دمنا على دلا أي أكلا كسا كنبلا آية تاني لنا ديك السامنة تاني سبنا كلا. فإن عارضوا فقل أنذرتكم صائقة مثل صائقة عاد وثمود إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون. أما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجهدون. وأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون. وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا الأعمى على الهدى فأخذتهم صائقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون. ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون ويوم يحشر أعداء الله إلى النار هم يوزعون حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. ذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأثباتم خاسرين. فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين. وقيدنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم حق عليهم القول في قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. ذلك جزاء أعداء الله النار لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجهدون. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله. رانو آيو ولو باي لمن بمنغالا كوالو لكورنا سنغرو فوم تفسيرو رانو سلام بنا نكلنا على آيات سيكنا أمنا دامنا ولا كومي جوكرو كاكونو چوكومي ينانغا تمني tafsiri ammi anga ma korba minu no liango dinana ulu ka foli muhammad sallallahu alaihi wasallam anaka sahaba salatu kal ngara ka ulu ka
amma korban numida oluka kasenge ani nyeni ani gwe ngabo fasola mi ndaru ka dinai sinzini no fe ana yebi an di gwe ngabo fasola andi kele muruti tabe ko muna yan detru o minun gona kabu fasola ka gwe ngabo wulawla adamela la kana ka sahaba wala ni choro minun gona dina birgo dabawiye anga jibana nunga imbega la hala ku yende ngo saballa muyuna ala rajati kamo kram ala kra sena buluye ufmani salatu gala ala kra sallallahu alaihi wasallam o ma korban nu o salatu jibi shuro luka kadaga ala kra kungoloye asena bulu o de sahaban ni anma koronu sahabau chendo umasaya nga alakra sena bolo joro ulu yo fachugo mi larab jamana na amma korba kolashitigi nashijitigi nu muntago farandigi no ikado ka fo ulu fana ye alakra se ana bolo kanga na baram ngi anga jamana nu na no korba yo de ke alakra sena bolo na opmo kar alakra sena bolo de ananda alaka muhammad de chide mi jira jembe mo ofmani mami nye alakra ka kanga puma mi fo jamana mi na akanga na bara mi ga jamana mena na sena bulu mami nye oke na alakra sene abulu kakecho wala opma okra alakra sena bulu dai opma ni salatu kala arakra ka salatu bo tigala mawsoro o niyanga ma koro jamiye salatu buye ubu kabru kono olu nye gonke on yeswane bega ka ke o yala ka sunnatu ye o bedo di ba nyegwa ke do bina ba asmane mo o minu nya nyegwa ke sa ala ko a nama nungo suma akara fitri ngwalere kamo nene awu minu me tafsiru damawi anyata nyego jila unu yata tasmana olu de ko faram vesisa ala ko kufu alladhina sabaquna bil imani mun yangol menana ko ni ina barawla ko ni amanya ala fa anyiru ka wati na nganga minga o kali nyuma mi na ala ka jembola ala ko noya an aw bela jere fa me tafsiru wala ma dina barada mo bi minu nganga fo hilundi onna nyuru ya andake kuma kada ala chugo mi ala masamiye afana bi an voli ani do kele anye bo do da kuna dre ma kay man dikuna yorola innal ladzina amanu ikado mamnu lemena wa amilus salihati anu ye wala nyumonge lahum ajrun sarabu ghayru mamnun min di kotige atiba minu lemena na ka wala nyuma ka wala nyuma anya jira al bi khutbala an zagira ka bara nyuma ala yorola atisiga mina ira fa fi fo la hala saba o ka sorala no kelenya je aka nyuma ya tige nyuma ya dafale bara kero akepma akechugo o emi yelle mania dakuriya fo nene aw be chugo mi kalimena fena kadala katika ka soro inyetala ibulot se kadaka dota mangana iko wade alay idara alay ma alay dara janam na ma janame mal jinay mam lagay ala ko ye bara bake ika odus kuna bara ano atwade dakuriya bara kiki jia ika kewalo ko ka beno ide ko baram ganga ke watimi ani yoromi ani tuwayami na ya tuwaya je to baraka wala nyana na maka ma fe wala nyama tse dafa
na maka yoro fanana amara imat ta dafa opma alabe anya marani wala minu ukeli ukechugo ani kepma ani kerola ala ko noya anaw bele jele koni yakati lahum ajru wasarabu ya ghairu mamnunin min di kotige dakuriya ghairu mamnunin ni me qur'anu kono yoro chama nga fara yoro abe ala sorobaw aljina deun abulu de ka baraji kofo olukan nema kofo ma min dara tomo ka fo mo kirena kirab bela jelena wala ma qur'anu rakono e muhammadi inna laka la ajran ghayra mamnunin kuma dakriya ghayru mamnuni alabe alajina nema wude kofo o mamnunin banju ko tala kotika tala ni nakora ina mafo janame mo ay hakil to nakora ina ni mafo janame mo qur'ana kono andaka ataka fo janame mo janame ban vene le dabara armadeni ka wole jugu o nyangini minga ga daika wole jugu ma obina nogo minda e ka saniya ina ka nyen nogo e ka saniya jume masam nye da masa sanmani wa bebina saniya de ka kama ala krako kullu mawludun yuladu alal fitrati ko dengo de mina je ko na hey abebina ngala ko de ka akana nyigi de dola baba wani sisa ako abina ala ko ka chodi bebina tega Allahu akbar bebina ala ko ka anano minga akalla hala bo chola foyela makata dola ako jenne bi yela madola abangena dumi ngono wala ma bangma flamina bi lamogulu olu de bina bo ala kasaraka wanda silama de kafir de yahudiya de chrétien de faraje de farafinde bebina toli Allahu akbar ni masasan mani masaye da naka sene ni ala ko ire opmana ni yela manana do la sa je la hala u fe ibongo bo fe la mo yoro fe kay bo siraga opma ika sanyai ka na nyami u do la o nogo janame ka bare o nogo no dara sanyai nga ko be jeni ga boy no bana ko janame ka bara bana o ma dete ko dande ika jurumuna o ma te ya kewele juma ay wala jugu kele jurumu kele wala nyuma kun o nyuma ngele parajita wala ma saray tay opma cho juma na sa aw ga kelengele nu obsega na tanda unda opma dawriya kelena ghayru mamnuni ama fo janama mo qur'ana kono na qur'ana mo fo janama mo kadaga janame banve alajina de ani alajina dem a forol demo yoro chamana qur'ana kono a yoro do flani misaka ghayru mamnuni ima fo janame mo qur'ana kono kono dagura chama me kala dina fiha o fo aljina mo a fo janame fana mo abadan yoro do la fana bo janame mo abi fo aljina mo ani ndakuru nyai kotige tala atna ba dagura jeyra lata ni ma fo janame mo mi wara mo ni obi nyami do bolo ka fo khalidina fiha ko kra ko dumiya kono o mani do na janame kono kitibo la ala ko rande fo wara fe suratu al-hud la
ako ma damati samawati wal ard woni khalidina fora bi dume ko dume ni ngoroye armadini jume mi ndara ka bo dukolo la wa ye wati ka dukolo ka sangolo jugoro aka wati damene bala laban bala ka ma khalidi chugo ko adamene na laban adayo yogo ale kunde je damene na wala batna soroy aya ka sange ni minge je kono akona khalidina chugo ale ala benore de ale reka nyamana kara nyama ya kara dukolo minga an sangolo mi jugoro olu kunde olu darade wodo bina ka utina ke pamate femi ni o kanyana ma kara ofla kelen jugoro kelenga damene bol la labambula pamate mi nganyana ma kara o kan damene be ka nyana ma na labambala o nyana ma labantigi damene tigi ka wala jugu min gara o kono de o tiba fiu ala ko abene ka lebu sene ala mode ni yo kamba gara mode ama jugu ma ga to o buri da ku apme fola wa laban ya soro yawa o manero khalidina janame kunga janame do nga ku ka wala jugu o mi ngara jan aljina etwadi kulo ko ka ko taw dawatila ani ka bagolo juro ka to dawatila fo ta se la ko do ma damati samawati wal ard sangulo du ko dumi hagama kore ka sangulo du ne ka bagolo du ne nana ko no watimi ani dai soro watimi o ga dumini dai wa janame na fana kele du i wala jugu min gewla de akwa le beno de isa o suratu hud kele ala ba fo illa ma sha rabbuka huwa berat no ka koy mi ya fa do mo pian kasroka wala jugu nyangali be makula ne de ko nya fara e be jodi ne de ko jugu da aya kene boloni seni fanga mene do dama ashiti fona ngala ko wona de ko nya faramo e ko jodi inna rabbaka fa'alun lima yuridu ni ala de fanga mi no e nya pian idibinawa ko nya faramo kale bi nga dowe katuru ka nyangene bi makula ni ala de ko nya fara janama ki jen ngai ne de jendi fanga da wonyo bo shala nya farimo o janama be sugu ka bosade ada ga tsika fo kila e ba le toro sare ale de bra no mi jenno no ga telable ni ma boy ba mo sa ala tla ka fo sulangale kono aya flada me nyonga kamen wulbelana kamen segina amma lezina saidu ako mamnu fana nolu kuna jara fa fil jannati kullu fana bal jina kono khalidina fiha ko fana bidu ma kono boy ma damat samatu la de ku fana na dana ka kewole nyumo mo ki ka do ka fo walla bambu kanya me alla damna bala de olu mana du ko soroy koy du ko mana olu soroy koy fana dara do la ni ala de fe kule ngaya kanya ma kara sangolo du ko jugoro sangolo jugoro du ko ka damna bu galabana lama bala o kabbara nyimo damna bala lama bala na dana armadini ka wale mo ko wa i ka wale rajmo damna bu lama bala koy ko nga nyuma iko ne ka alaka turu ngoro bola neti do fara ma ka juguma nga nge nyuma ne de ka faranga be ko kuma fana tete ka bamble de ne ka faranga mi mola kama opma na ata'an ne alaka turu ngoro mi fara ma kata ghaira majuzuzina opma na ko banjugo tew fana na de au taw de biba ngane tabe fara la kata banjugo tola opma alejina de banjugo tewla ghaira majuzuzi la maqtuati غير ممنوني يدكريو مي ما فو جانما ما فيو اخرى الجنه دمو ما ولا نيما كي ولا نيما كي ولا نيما مصري كا كي ولا فوق ما ورو نيبو اكلفه
ono kara saya ko ngabara banaw mamma bi ladige e bi dosra be ka baraji la kasra mo foy butala wala nyuma ko ni kamo mam yom mo kala ala kula wala ma qur'anuna amal ke o baraji mato hagado ne o bina mami ngalo fana bina mami ngalo ba fa barakani e dale kabru ko e be ka kiga baraji soro o te foy bo minu me ka wale ku to nyina mela o te foy bo lutala ala ko do ma ko te قل أفأنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض أفو أو بنا كافر يدوا مسامي نوي دوكولو دا في يومين تنغفلا كنو وتجعلون له أندادا أو بالسنغن يوم بنيوم نكا على لوا ذلك رب العالمين أقول دائما بنا جلد دبا kata sanga nyango la je nyango la kunga nyango la to nyango la inda kurani mbe bomananga mbe kilenyi iko seranguru ke jonya ko tunya kenya bomananga ngile ba jara ka fo ani mi ye ko ke nyanyi ala ko ay ko jugo ba fosa ne de dal musai tawe do gen go gen nyanyi churi zanga nyanyi churi ngunga nyanyi churi planye churi wajala fiha rawasiya akama ikulubaw ala nyo otru kulinga du kulinga gwake min fawqiha aba fo yoro wala antamida bikum musa ka kulobi munu minge abe munu mina kom dawe banu bebe munumuna ka koli kono koy ko munumuni ko nyo ke muguso anta mida bikum akana lembe lamba naw ye kulubaw du chokora kambe o baraka fiha ye barkado du kolay nadre qaddara fiha nye nazgili ke wala latige akono pray du kelenga akwataha balula di arba'ati ayamin tangan nani kono sawaan isailina baraka min dura du kolola no en fa minu bala kele ani balo fa minu be du kolola na ala yo bla lay tangan nani kono ko dama kaka nyinni kala bela jelenyi onga ne ma nyinni ke ya dama ko de konta sawan li sailina ko ma du kolo alla pasaba wala drogo toba abada e bon hera do edre ala go hera chama kera kono ne kera la ne ala fe kera bal tan zro kera hera wuro yo kera na fawra an madu abey ko nyinni baw ko lu ba sro de ko fe istawa ko fe summa istawa ila samai matay nyashi sangolo mo wa hiya dukhanun asro asisilamado faqala laha ukma alako kabakulumo walil ardi an dukolo itiya aina tawan ajale ay aw karhan wala ma akoy ale ay qalata tangolon dukolo ko atayna unna tayina ni soy anzoni angarabalete de faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn ma akwai sangolo labe sangolo lo blay kwayo da tanga flafana kono wa fi kulli samain amraha sangolo kelen mbeni akalla halaya obla lo lane alafe wa zayyana as-samaa dunya ko sangolo mizanni aw ya nya korta bisingoye
kunyo masri bi masabiha ni yele vonye no e dolo wahib zan ko nga dolo mi ni yele bala ko da mata da wahib zan ka do meta ni kamade abara bara kade zalika tadbirul aziz al alim indalini inda zigiba ni masa setigi amsa don baba ka barai tangolon du kolo Allah hala min furaya ka fa ala ko mo ayna ajale aye wala ma ko yale aye qala ta ataina tayina ko annana an zoni an golole karabal tere kama tangolon du kolo mamma hadiya wala wala ni vlain abina fo cheni muso bin no bonyona to nga barabi nobo doyna to fana ka barabi nobo doyna ci seto la yoro la ala bin bo wasamai zati raji wal ardi zati sadi ngale sangolo la sangolo min ni zati raji babe jibi yi ka bala wal ardi ngale du kulla zati sadi wani jigi ya ka ba sangolo la kun ko du kulo fana se ka to wala dere ko nyigi wa falmo mi bodre of manilla hala ya flani kulo oni sangolo ala ila hala do ni nyonje beka lama obi nobo doyna akwaye anga naya gunja misinga sangalo minye ni ami aye dolo chama bala alera ko chendo yelo no ko wa hibzan fana ko abe bara wara la min doy o barai ande bena kula dola ala yo fo rujuman lishayatini bi ge chuminge bi ba far ko o minyo yede o bara wara o yu tigeto e kata shitana no fe tanga abo alaka ala sanmo olu minu nganga teme strami be wadola shitana ne ale no ya bitoka idanga do fe usakal chidoni kay ko maleta noy kira jelemi ni ala yera yo de kanu o kira utanye o muhammad tanye sallallahu alaihi wasallam nga shaytana aliga sira no ledu anan nogoy comme nu ye kiwaradi basro be chodo la tisania wati dowla ibaye polémique boleñi kala halawla amobo yoro werabu ala kele ne do nga asra maje mani atroka ulla halawye o kana ma bajaka atina fo shaytana aya yera da wala ma ani atogadi aka ko be ala wala minde ala yu kuma shaytana fennu ko ko ni jogo abaye ko moy ni bo awo anyo misalawdi obike ado ben noko kono akelengelo umbike
adaka itana kami ganga bo asro aye lahala mi zoro opma abul noy oda anno fa bawtloga ya fa ina guniya akomo komo dunu fole dongli be akada dongeto aye mi wo ye nebe yoro yoro nishu nyanama o yoro ni mangandi ba bamba be sange men ko bi ni etoydi guni ni jole be kurgo jidala bako nimbe alamet lo bala ando ke bajigi erat lo bala alle sellim ko yesida do ngor la yara koto sange men ko alhamdulillah alle al mambay alle da ya fa ina wa nyana ma do ako guni misri me yoro mi ako komo tude do ako komo e tiafo goy ako ale be yoro ashu anyana ma yoro ni mangandi ba oh komo tu manga be dire komo foli bu foy komo dongli bi day komo burbu fiya komo dongli bi da manga purti bi ke komo ngoro fe wa manga be goy ale sara ashu duna komo tulay onga komo shu duna komo tulay dire no komo tu yana manaka ka misri ni manga mi bawa fajiri selfana na toari selna wele telefana ana wele mangana bo lazara ana wele fitiri ana wele safo ana wele aya fode ne shu nyana ma meroro oni mangandi ba o kane kono gwa o ala tafla ala kilimbe udi ayi ninga la halada ko ken ko kwa kana to no fe ngati wera tala ya la ko koy ma shite yera babulu ni ala kelenda a'udhu billahi minash shaitan rajim gasira indole do kama ala ko la kana to no fe mana bit talike yoromi nogale do rawti chamandi jeya nogo bala ide unta o de jele do sanale do wakoro wadugu shigoro wala ale fana chorba do pembe kati kono e tuba tlobala tuba trawre di na be nyobe rowa kwa mo ko komo dongeto pale dlola kwa kibara udi ko manga ko gari negle ko bina jela munu mo ko ni alla nga gari kli ye bedu nyona tudi o ko fe doble nana daga jiru siraw damine ka bo jamana fo kata jamana komo ka folete gari jurute daga jebedu nyona wala ba nyare alaga hinana ayni wonen sugu banyana sugu atlo bena abesibi petrodo ale kata ahmadiya jadi kala folo do ye ko ngoro trawre
ami sele wele wadu shigoro domi makrobo ko pati je kadi je yele ma fedre e sele wele ni ya maso ko banyara balo la ga hinana ko bi yele ma wala tay ladli mashiti to ya bayna aradu muhammadu ko ni wala wala ko fe nu yu kodo nu yu jenge faqul afo anzartukum aywa nye alladi de nyalladi feju men nyesranye so ikatan misla so ikati adin perengam gelemi no yi ad kawsoro wat samuda ni sadu kawsoro saude samudu kawsoro ne aw sondra de akatli alamo utlugam gelemi yu halaki kunyono kana awsoro ja'atum rusuluhum samudakaw ana adukam nu ni tlugam gele yu mine tlugam gele o halakili ne be akaw de sondra abo nyana mode ni ja'atum rusuluhum min bayni aydihim ako samudukaw ne adukaw ko kiraw nanu mo ko fa nu nyafe kafu Allah ta'budu illa Allah hey akara foy bato ni ala te kelni de ay ni ala te aw manga kurgara kur fam ray koy qalu ko law sha rabbuna la anzala malaikatan nugo qalu anu hudu ube mu manare ko banguna de nay ala ja ko ni cidengo be alamo akuna meleke do jigi ko banguna law sha rabbuna nak ni aunda wa maja da anzala malaikatan ibara ko de fo nyuma na be alamo akuna meleke do jigi ko ge cide aw yo on do ya bo bulla njala ko nambo fa ina ma usiltu bihi kafiruna akwa cirani mi nyama ko ta antiso ata futaymo ni dugu flying ni kabila flying wala man jamana flying wala man isha flying ko ye cide unde jabita amma adu kawsa fastakbaru way rabu yake fil ardi dukuluka bighayri haqqin na makani cey wa qalu ko man ashaddu minna quwwatan jeni vanga ko bu awndai ebe jeni vo awn nyana de e ba on zira jeni nye e ba zira munye jeni vanga ko bu awndai awalam yaraw ko opma ala ko yalaw ma ye ko wo anna allah ka fo alal mi allazi alami khalaqahu na yuda huwa o alai ashaddu minhu quwwatan umado albi nuga fanga tigani kafani yada umado masami yuda ko kon fanga kabutai umo fana yoroye jamango ju fo man yoranye e jomay je masami da ko ta sangoro to kuna ko kenu bi ayatina je hatuna on gafani nyada ni fanga min dimu ala fa ode kam opmo weru kera ne alaka da kuriyo alaka tamasho ne alaka kabako pero nangara bawo yede mago shik da kula farsalna ala ko tumana mina ko dande mo kerata fota fora keta kera matesana fanga bana farsalna alaihim akwanya chilika uluka rihan ko fiye goni anya fiye kulo chuma dara fi ayamin nahisatin dongole unda de akwanya do unda da nyonga de nahisatin do minu ni donguna ngodo inuzika Musa angu lannene azab al-khadi ma libulla jabala fil hayati dunya yesu sigi ngono ko kafari ya dan ko gabal ke ya tamana haga akwai alaye fi atwadi fi chumo idama do kono Musa la jaba mi ma lebu
فولانا ولا فلا جيه كنا يا ولا عذاب الآخرة وكيما دو ولا جاب أخذا ودي اللي بوبايسا وهم لا ينصرون وتدمه وأما سمود كو فهديناهم أن يكون لنيني فاستحبوا فبكروا يموتوا كنا فاستحبوا يكنوا نجي على ما في عند الله على الهدى ككناتوي فأخذتهم صائقة العذاب الهوني أقوم ما جاس الله جابا وتلو كم قلة كنا نؤمنه بما كانوا يكسبون وكتاو كمو برو يمبوكم يه aya nun fokun ye ala fɛ anw ye masa min y'o kɛ nin ma jamana nuna o masa in b'a cogo la ye aw minnu bɛ dugukolo kan bi n'a tulo bɛ nin walanda in na nin ala ladilika in na nin ala dakuruya ninnu na ko kangari de bɛ ka da an ɲɛ ta ni aru ye damatɛmɛ ka fɔbaliw fɔ ka kɛbaliw kɛ ala ka wabe ya koyi nun da baro bɔra ye cogo min a fana ta baro mina bɔ dɔw ye ten a baro bɔ kun ye olu bɛ mini bi ko kafaw ni yaadaw ni ko kɛbalikɛw cidenw na cidenw ma ko y'u halaki dɛ dugukolo kabi aw fana bɛ a tɔgɔ ye di cogo jumɛn na ko n'an ɲɛgɛn da a ka fanga na dɛ a ka dɔnni na dɛ a ka kodɔn na dɛ a ka keguya la dɛ wa n'o kɛra o fana b'a bila ko kɛbalikɛ ni fɔbali fɔ la dɛ o masa min ye fɔbali fɔbaw kɛbalikɛbaw jangamijiya kɛbaw a y'olu dira cogo min wa ko wa o masa in bɛ yen kuranɛ de b'a ko barabɔ ɲina ko wa ni ko n b'o kɛ minnu ye lemaniya ta ka ala ka dakuruyaw ta ka baara kɛ n'a ye wa najjayna allazina amanu ko lemaniya jɔnw y'olu ci o kɛra yattaquna minnu kɛra n'u tun bɛ ala fabala jɔrɔ kɔni y'olu kisi dɛrɛ tɔ n'u halakira masa in ye juguman ni ɲuman bɔ ɲɔgɔn na cogo min halaki dɔ la halaki kɛtɔ a ko wa o masa in de bɛ yen lemaniya ninnu ala ko y'olu bɔ yen kɔrɔ ma hali kɛ k'olu sɔrɔ nka ni a kɛwale sugu bɛɛ ka kɛ a fɔbali fɔ bɛɛ ka fɔ n'a y'a da d'a kan aw minnu kan k'a fɔ ala ko o la kɔni n di wolomani kɛ dɛ ka d'a kan o kɛnɛ la yatanahawna an munkarin fa'aluhu la yatanahawna ko u yɛrɛ dama cɛla ye ladiliba ma sɔrɔ o la bɛɛ y'i da de minnu kan ka kuma o ma kuma o kuma kɛtaw ye a tɔgɔ de minnu man ka kɛ u y'o kɛ minnu man ka fɔ u y'o fɔ maa si ma sɔrɔ la ka kangari da ala ko n'a bɛɛ y'a da d'a kan kɛbali kɛra maa ma kuma o kuma n'o lajaba ko a bɛna ko ne ala bɛ taloni kɛ bɛɛ la nka ni maaw sɔrɔ la ka kuma nin ko in he a kana kɛ ta e lamɛnna sa e ma lamɛn o ala ko nin wulila o la e min ye ladili kɛ fa tɛ lajaba la k'a bɛ se mo dɛ ɲɔgɔn bɛ se o la o yawma yusharu a'da'ullahi don min sa ala minnu muritila ala mana fɔ ma ala jugu olu bɛ kɛ ɲɔgɔn kan don min ila nari kana tasuma ma wa hum yuzauna o bɛ tila tilatili in kɔrɔ ye a ka lahalayaw kooli bɛɛ bɛ k'o de kɔnɔ minnu ni minnu ka kan olu bɛ kɛ o dama jɛkulu ye maa tɔɲɛnabaw maa hakɛ bɔsilabaw maa faalaw nkalontigɛlabaw baara jugu olu sigiyɔrɔma bɛ cogo min o tuma na ko kɛlen ɲɔgɔn kana janɛmɛ kɔnɔ o fana bɛ tila ten hatta iza jawuha fɔ n'u sera janɛmɛ ma fɔ ma shahida alehim samuhum a ko o don sa tulo ko u tulola mɛnni o de bɛ kɛ seereya jɔbaa y'u kan
wa absaruhum wero alay nora min du nyam no be flelge o de yeliga o de flelge ulu bi shere jo ko do wajluduhum anu farkulu uwolo akon mbebe pamado alabi mani fanga de bemo nengu eki dade de ma fanga mi dire mo je hono de o nyo di nyemo bi nyo di tlomo nyo di wulomo ay tian fo yen nunga wangalo de ka tigay o ma adama de fara hulo de ke ika shere ma kanu yamru ka kitaw kani wa qalu upma ingara mamnu na sala kan gishi ka bomo li juludi ba fo wuloye anu nyewo ani utulamenu lima shahidtum alaina mun ya to au ye kira jon anga o sona kan gauna alu ko bi goni antaqana allah ako masadi ya on lapma koy allazi masami anta kullu shay'in fa mi mana o kapma li o fanga diba o mo masami yo kede o de pma fanga da o mo bide o kama wanye shira jo aka ala da ba ko mo de هو خلقكم أول مرة على دي أو دا فلو فلو قبل جيكونو كان نني تلوني بارك سيون دامو أيوة كيكا ولا جيكو منونجا واو دي شير داو جراك بيتي وإليه ترجعون أكا جيسو سيكو في بيب سيكنا على إني يرلا وما كنتم تستترون نغمين غرالا كبكوي أو ما أبلاي ركونا فيو كتبودي أن يشهد عليكم سموكم كافو أيو تلو لمنو ولو دمنا كشريعك ولا أبصاركم أفنا ما جتم فيو أما جي فيو كو أو كفلل نيو أن يو يرو دمنا كشريعك ولا جلودكم أفرق أو لنو كافو لو يرو دمنا كشريع دباي ألم أوكا أو مو أتوايدي أو مو بلا يركونا دي أما ميرولا كافو ما تسكا دونغالا ولكن سننتم أو يمير جوجو من دا أن الله كفو على ده لا يعلم أتي دونك كثيرا شامنا مما تعملون أنك كتابلا أشيت سكادو مساميناو نه كاميرا كراكو نيتا فينولا ولا ما هو كدون مسنغا فينومو أكو دي أبلا كبل كلا ده كبل كلا كوني وذلكم ظنكم أكان نياجي فومي ده الذي أرفلسا ظننتم نو يو نياجي كي بربكم أدام ما كونغا أرداكم ودفلك أو هلك ده فاسباتم أبما أو كرا من الخاسرين ونبو دوي فإن يصبروا أيوة يكون سا نو جانمدو نو سبالله فالنار مسوى لهم كيكادو كفو أبمانا ولو سبات يرو ولو بسم الله يرو كوني تسمى دي وإن يستعتبوا فما هم من المتبين ni ukubi turnal atwadi luzura foke afo binye foke ini ato ni ato ako fama hum min almutabina ako do luzura fo o wati to du mode luzura mu yafa nina obe o kero de la forola ay tale ngore tiga mo seyafe nyaw kata se janama do ko wi folge ay foli wati diran nena o mo ala fe jien kono ya sambi joli ame jien kono hagal di mo ka somi di mo chena nyen ga manye mo fikata fo mo nyana masami ni tiga dugola ko ikene tebiri ka foyi akoni yo kema yafa de sara ko ke ko itale to lahara ko ibi naikal luzura fo ayde nga para nyira nyam yora ibulu wa qayyadna lahum qurana ako alera ala upmana aballa tiga sax
jeñon minu mi ke ela de ika wala jugu ketayne ay rubo o masri ñon ve koro bo masri ñe koro zayyanu lahum ma bayna aydihim wa ma khalfahum o baka keta ayru ñe koro ana ko fana ñefe bin be masri sa o kuma awti lebu ya ka foyla no kerakum o kuma haqa alayhim alqawlu abito dela sa o kuma na fo ما فلي بنا سبتي أو كذا في أمم أبكم من دون جلا قد خلت من قبلكم من قبلهم من دون من تمنا أكو أو نيوكا من الجن جنونا ولا إنسان أرمدو إنهم كانوا خاسرين هم دون كرافاج مني أقول كرابونا نجودي ونني كوري كنيرة تما كفوي جينغو هذا بني تكابو جينغو نو كتاني على يرولا سبحان الله eke maki bedi jemi mode abine takabo koro yutada masami ngorono lahara imo nyini aina hon kanu khasirina kowa kira bona bawde do ede era ba feka ke bona ba do ya ni tabe ka go do e ka shuni tle ala nyini do aje nyini do kira kita shiba kritike yira ni je nyini nay bodo naso ala nyini nay bodo وقال الذين كفروا ما من نور كفروا كوبو لا تسمعوا لهذا القرآن أقوى نبرة محمد كدا كوريان نون ده أكن الله مده لا تسمعوا لهذا القرآن أكن القرآن إلا ما كوي والغوا فيه والناي القرآن كلا دمنه أي مغانغولو تشاسي ورا ماشي كان الله أكن دو ماشي تلوه أي هو كه والغوا فيه أي مغانغولو ندو القرآن كلا سيورا لعلكم تغلبون na tura ko kala ba ya ba nawo adisu ga shabita na damne rais nga mangolo ji damne dalakum taglibuna muso aw kasisra gana mo ka na kon nyato aka qur'an ngala aka do tlofe o ba la bede diga farala de kana ya kalan damne na yi lawda toro ko ay mangolo ndo da singoro adisu ka shaba dabla Muhammad sangana Muhammad nyenina Allahu akbar kunu nangwa mo na ku yeje makulu minu nye abi fom lanni arab ba minu keme ka o blan ve ku ka kolo shi na do anu ka jabita o je makulu la kata chilla sili dabne pan jinu fay dobinate anga chen garta ba fa tabo mo kuna de ife atanga ka sebe kodowa na kunya sebe kodowa opna sarama nyangwa sarama ba no fe patodu ayra ba do tagaba ba gu ya bita ta doro fe manga ude ni ga Muhammad sallallahu alaihi wasallam flana ketuko flana mi tu kanga fanga sorola o de fole flani kuya wara ay mangachi mashika na mohon kayma na ya to akapuma bidala ahmadiya yaw tu fo nyongo fana kele daranga maliko na kenga bamgo kono ya radio de alde bi kuna foni cheri asara radio tambe angumi war sara radio minuna daga fo kaira benga unana jetena anyebede man nunga puma na tura ka teme fienfe anga puma nu wo chama miye puma mino
Kara jula kuma yɛrɛ a kana sɔn ma u y'an gɛn ka bɔ arajo na n'an kuma cogo k'a fɔra ko aw ka ta in ko a kana tɛmɛ a dɔw b'a sɔrɔ an ye wari yɛrɛ sara wari tɛ se ka mɔ bangɛ dakura tɛ tɛmɛ o bɛ kun ye min ye n'a tora ka tɛmɛ olu ta ka mɛn ahmadiyya ta ka mɛn a bɛ to ahmadiyya ta in na dɛ ko dabaliw tigɛ ala kɔni min kɛra u la ahmadiyyaw n'a kɛra i n'a fɔ bamakɔ kɔnɔ yan i bɔnnen sɛ kan kɔni kɛra muhamadu la koyi o yɛrɛ ta juguyara nin koyi o ta kun ye kɛnɛkan jaraki ye busa min dara muhamadu kun o kunkuru kɔtɔ fila kun dɛ tiɲɛw tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ne ala bɛ ta ne nka teri minɛ teriw sɔrɔ dɛ i b'a fɔ ko ɲɛ t'u la ka laban de y'aw ta ye wa bi arajo so tan ni kɔ o bɛ ahmadiyya bolo koyi y'a dɔn don tɛmɛna dɛ don tɛmɛna Allahu akbaru Jalakɔrɔjikaw foli b'a ye a ye dɔ kɛ fakɔ ahmadiyyaw foli b'a ye Jelibugu n'an ko Jelibugu bankɔni fɛn o bɛɛ b'o la ahmadiyya ala y'a latigɛ a ka kɛ yɔrɔ n'o y'a sabati yɔrɔ ye ala y'a latigɛ o ka kɛ aw ka quartier de la commune Jelibugu sumasuma kɔrɔ la awɔ kuma fɔ a bama Jelibugu fatigi la tigi wa mɛ kan fɔ wani mɛ tɛmɛna koyi dɔw tɛmɛna ani bi ka se kɛlɛ kɔrɔ i ka foli bɛ inshallah jamana lahala kama fanga purti ni farfani min bɛ ka gɛlɛ bi yàrá la ko foli bɛ yen ko foli bɛ yen karamɔgɔ yɛrɛ ye cɛ ye ala ka hinɛ Daramani yɛrɛ la ala ka hinɛ Daramani yɛrɛ la u bɛɛ tugura ɲɔgɔn kan ten u ma jan ɲɔgɔn na an bɛ dugawu kɛ mutu yɛrɛ ala ka si d'a ma titi yɛrɛ de sigira sisan nka mamutu bɛɛ ka baara de kɛ komi ale bɛ faransi o bɛɛ ka baaraw kɛ mamutu de ala ka sidiw fila bɛɛ lajɛlen ma فقال الذين كفروا ما من غافرة وقول لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون كنا تركوا كابسولا نو ياكل دو مانغاتي awati yesu soro chena koi ngala ko mbo wati da makande suja ka kofe no manga bo kana kade awru seto la de fala nuzikanna allazina kafaru adaban shadidan wala najziyannahum aswa allazi kanu ya'maluna nimebe ka fo akado ka fo at-tarikhu yu'idu nafsahu akana ka kono kodo be ka awla bi ko maka chentigu la de ay de abew de nona ahmadiyaw oninganga to mimi kaka kala aka kwala ayru ne so kanga da ja yet se ga yega toyti o ay aramade reti so mo sa ay koni chenti wulu ko ta bara it ga toy mo fe kuna ko belige ku bi time we wala ma ku bi boy
ko be nga ubi dese ubi to kado wa ngala ko dugo onta komisariya tey dugo minga ko ko ga shomana di umar ko bel moya ani shadra meru ko rata la ko inga sika ke ka boy aka boy de ni tara dola atwa di fama dusa on defenda ka fena ko ay ko modern na on defenda la ko de kwan kana sofia o ka fuige ay ran wadi do ha aw ga chudi o minu nyen maraw ke chena ubi desa de ka chetoy alabana ne ibrahim maiga masalu tungara ala ka hina uflala bi onge jumaro dota lala ida sigi me bebna juma sele sokono nana kanga te onge yet premier mi ave ha atla ga no police molu kono kata ndatu ko ministry ko te panama ko ka ja ala ga hinana nindo ay ci ajira dira willa moto tamulu daga sote besela panama ko ka ja ala ga hinana ala ki daro sma ay fa be do singoro nguso onga kana mana soro na ko ka ja ke ko fogo ibe du ko jugoro kul bi ka deme banamba itrawri ndo ko kuna dere nyebe ise bola mana ani masalem afla be du ko jugoro bi use beke me boy usa ministry mingume intérieur la ado karano fe faga furo kono kanyin nanedo anga sebango barawla maya ke alamiye amadu ko alala anyabala awni baraji bi jama mi ahmad la be lutan ngala mo de o awde ni nge ko fo abbe choro bade net de fly de asro ni on be choni dolate on nga sammi sa soro ne on nera pa mi nyira bolo ko ay era do ne bulo e foye ko era do wala de alhamdulillah ibrasra khalifa mo khalifa ka chide chuna malla khalifa aka chide be yoro ata fe maga ka kula ata fe toro ka soro nga jonde tisaka jo ala joro la de ko da farafin fara jaw ameda nyema mi kay domina ina ba kalba duruna de be min vo asro nanna de be tahir ahmad eteli ati ايوه قلت تبشرني علمي شافي مصري اني عبد الرحمن انا دي قالوا سبب بلغنا ko njero de ni nyew anda nyira ka baralaw ala ke maka donda mingu naw nyo soina buloy ni magarana billa madre tahir ahmadu ala ki dawrosma alefana tarabi Allahu akbar
o minu nyene wala jugu kesa wala najiyannahum mega na mami woni ne seve ni kamlengro duna ka centi ya dona daga an khalifa ga cide nun de tara gubernura la wa yugo fe kamlengro centi atiga doga balaje atiga jalamu laje ati cien laje ati cejuga laje cien ya ba yugo cende ya ba gala ka hinela aja jorla amma nunga dina ya jerola koy kasra mani dugle unde ce mali dugle mbaw don ba baw wajo ikanga ko fodre vete sen na koy dina undo ga ko cente dina koy isomo aya ka baro ka ta se ministre mo o ministre yu gadla ya jirawla isa ongoy ba wa kamna yala jenda bete amal mo to kodo ko fo musa ka da kodo temena ati to chena de chebi tanya fede on ga bana meni ka chunga suma ko du nga sisa ma shi ga foi ma e ka daga jamana yala la halaya ke me ga bese sirki amma ni ala fa kana ni la mai wala naziyannahu aswa allati kanu ya'maluna fai falan zikarna alladhina kafaru azaban ikado mamnu yon kawale jugun nunga za chena muhammad la qur'anana ikado ne ala minu lanane kafir jama minu lanane la jabala jami naka jugu wala najjannahu aminu sarapia aswa alladhi kanu ya'maluna kawale la jugumo aminu sarawde la de zalika jazaa'u a'da'illahi ako ala jugu ka sarade ni annar tasma koni lahum fiha aku ba kono darul khuldi dumero o dumi dumero onga dumeli nyo nyafaina ala bo nyafa suratul hud kono ma damati samatu ardu ake kawale jugumay o damina no laba ada ka lere ka nyana maya be damina bo la laba mola o mo nyana maya kono wole jugu mi ngero kono damina fana bo la laba mola o nyangani ko katabe o tiba fiyo ala ko ayde yazan ma kanu bi ayatina yajhaduna kadaka ukira ubi alaka ayo ngol ndiya وقال الذين كفروا ما من الكافر ركبر ربنا عندك على ده أرنا اللذين أضلنا من الجن والإنس كمي wala jugu o yu sama kaze janima kono ta opmana kafir dama ba Allah ya sako ka anya fo ala ide andi gala ina uni armaduna minu ngara sawye kaun fili de ujira na de najaluhuma tata aqdamina ama zedda ka ku merenge janima kono iya kuna min al-asfalina anga tamo ko ko godo ba sura abi ko amal mo wota kula kone ma fu foyti abe ba ko noy beni ka wole jugu hagani ode be ka day kade anjirla ka fo kulo ni tlo ni fon o bebi ira jo adama de ka ali adama de rete al kasro kiyama rama se eko adama de rete ka ko kayade ni ko do ke ro dola eko bulo moni no mata abana de koy ibi mina de koy era wulo o de keriga shere koy du matangalamo innal ladhina qalu ma min zannulu ko rabbuna allah on digide alay masay ne yaunda summa taqamu ummada kuma fole mode ala taka sabo ko foto ni torobbe dara minunga numa yogo daga ni ko
ne dawa made alay ala ko a wa dabara de itito de e ma fo newa a ne terti to mo fede ne terbi nyeni ne terbi ta de bitu ne terka ne terbi fu wa disiga afo akoga ko afu ba rubi ne saja ko ansira ka ba o yoro la songa ga yele ko fale kashila e biso ko kuwa o de foto fla ni na wide inna allazina qalu rabbuna allah aw min ngo kandaba may alay ala ko masuma saqamu de utlala ka utlende de jenga ni otika kade rata allazina anamta lolu ko tawa ko ni sira ki tle alay mo wallin nennini ona nyonaw o mato e jenga ka bo alamo wa istaqamu yitle ye bara ngagula koy e dugmena ba kici igani lama alama utorola ko ngano kan ngara tatanazzal alaihim almalaikatu malaka ubi jigi jigi otigla mo kasa ani sabali ani munyu Allah takhafu wa bana koy akana sira wala tazanu akana fujini wa abshiru ayani soja bil jannati lati kuntum tuaduna al jannam mi ni alama ba ko kiro ba ko ayani soja no edre o mi leedu ta ye koni am malaka mun be akana voye de way kado ka fo nahnu awliyaukum on yo awtaru de fil hayati dunya jaso tigi ngono oli mena balla kika melaka witere edre wa fil akhirati an lahara wali jina somi kufaza walakum fiha ma tashtahi anfusukum wali jina somi kufa kika do ka fo mana fembe aw ya kono femi ni o kade aw ni andi be mi be ko ba kono ولكم فيها ما تدعون وأيرو تاتو او نيني فبه وبابا كونو اوي نزلا يدنا بسم الله دي من غفور او يا فما سير لو كرغا فو تشندو رمدي كو فويتي فاكاسرو جنغنيدو رمدي تي داكني ike chogo chogo wobila onga masami daki ko chola alere wo datukuba desa usutraba ko yale de ghafuru o ma koni edna bismillah min ghafurin ya fa masa boro de yorla o kora ya farika jingene chamamo rahimin ne makarangale tigi o ma ina ladina qalu rabbuna allah subhanahu wa ta'ala kado ka fo mamnu wan diga ale katla gutle le inde ka gole kadaka mashiba ani la jarabe chama mi me ala srafe betsega aku onne de ma ko mana la la minu qur'an me lagaw chani etno mede ومن احسن قولا ما جمع نيغا پما چكاي كتمه پما بكا كتمه ماكا ما مي دعا الى الله mam ga wele dakara kana ala de mo otila ma kadala pma majme ngai katame ka wele daba de kana ala mo opma ebi jago ka man ma yakede hanita man ma ebi jago ka ma sabaya ke hanita ma sabay daga pma mi dakono o fem mi fo ko ka walela ona ke ko efesade koni sebe ko roddugo o yido le mawlangi madugo alala de wa amila salihan wati lama akawale obiganyu mai sade ne kon ga wele bi kana alamo ko mana ikawale ja ko obiganyu mai wakala inni minal muslimina amma do mo ka ko wanne rede ne keme ka mamnu yere bedi alamo ni o dode iju untle
njo sigi be nya be de alamo o nini nda kono sa okroy na ya soro kuma do nga kewale la tay a mana amanye de wala tastawi al hasanatu wala sayyiatu ko nyuma ko ne oni juguma o taga kelenye de idfa billati hi hasan tufma ira tanga walma wala bla kanamo wala minni asbakoro kain ni ma fon fazal ladhi bainaka wa bainahu adawatun du yabbe eni mamin je kora yado mamire i jugudo e kana jugu taka segere akayna fo annahu waliyun hamimun akina fo itersebe kana jugu man shita ka segere no vai ni mangala o kele ni chow ni ga bula adama debulu ay na akan ne bakala ay ngoti sota era ko alla jasa e ki disu no bani ne yi maga de aka juga bay era bina malaya era bina chanu ko ray ka chena ande sen na koy ga bula adama debulu وما يلقاها الا الصابرون اكو ان ميم ka foni ako mama bisa kan gele ga ko sabal bawde de na jawara fo ma nyafe وما يلقاها الا الذين صبروا nyura ngoni ako ma shitse ka nin volenge illa fana karam allazina mawye sabaru mune sabaru logido ka bamblado ka kulsido ka logido sabali ka kuna ka de gatimi nga kuna de e wa yulqaha ma shitse ka ke illa fana kara zu hazin ni rotigi ala fay azimi min de ni ro fitine de rotigi baw ko le bisa kan ke ka chena ne sira ka ke abi ijugu nga jugu ya yila kono ka bampewu maka gwela mulu chena akrobo kana sengade akrobo bani ibaye wake anga ahmadiyya anga misri nyeshime albamba yaka uka bende do du obey no komi amma kako makunda chama fome uyanga tafe alanga komi dugubado itega atigila malla boy konta tafe alanga kay kinyoanya de la an so makarsa ye anganya nama tabulu ye la kujugu indeni ka tugo nyumba imbwana kamara fenene willa tumme ave mi yala ka liga bela Allahu akbar وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم yala kra ko ay fuli cheri bado etado aka ni zira akadumo yo fulge muso bilawne ke yer ala taf ka ko atoydi al abawurdila na bura bi fulfay ebiteme atna dablaw anana bola
imina yo foliga alera be sogono bena bo fosisa atna dablaw ambala wa alaikum salam atibo ebe nani muso foldo ga mita ciao alaba abu amande ga do nyombulo ko foliga de so atame alaba na alera be solde ka bi nef ko arabina nefu wallahu akbar Allah ya cefo ngada ma de ka sabali Allah ya cefo ngada ma de sabali ka ko eba fuliti adama de ka juga ta kono fi gaide tese netese ka do ikomandai ta fakiye gannaw nyo anyo rusinga dati ga dalati yo namre funeta ko ala ko aya fu ala ko fu beni assalamu alaikum wallahi ka juga mito la kono ka ba pewu ko ke beni shere amade beni shere bo ke do bengana akara tane wala biya ko defoni fadal si bainaka wa bainahu adawatun yuya bini mami yara chede annahu ummine waliyun ikumi tari yara hamima min gabale ngala ra ko nyefe ma yulqaha illa zina sabaru ningleni ko ningoni ma shitse kan ga fona kara minu zaballai وما يلقاها ما شئت نينغلي كرو الا ذو حظ فنا كرا نيرو تيجي نير على يرو العظيم مي نيرو باتيجي وغدي با في غونغلا افشو السلام اي فول تري ان يونجي كوي تابو يانغو سلام فول دومباي السلام عليكم alaka ikishi alaka niro ke kishi alaka niro ke kishi ko domba ati foito ti jugu ato ati kono fiu وإما ينزغنك من الشيطان نزغ أيوة شيطانك ميري جوجو أنك وسواسو كنا ننا أدو يدوس كونكم أننا ميري جوجو فاستعذ بالله بيغا سنغا تغاني نيني على فيه كنت ورا كلو ناني دو ده اللي بنا هجلا جو اللي بنا جوجو نو ميري سكو نانينا هجل من دي موكا فون نغا جوجو أكوب منا inne nguta ikana ala weli mbele jona ngadu inache innahu ikado cheremi huwa ali alai as-samiu alde men baba ya ali mudan baba do momda fu ene ala kakabago min ayati ne ala kakabago do fle al-layl wan naharu shufala anitle fala wash-shamsu wal qamaru anitle ankalu ni kabako fewnya bulo de bonga shubela tayira bulo tlefela tayira bulo kalo tayira bulo le tayira bulo la tasjudu lishamsi wala lilqamari kana tabaka bi sujudu be de wala lilqamari wala ma kalo ide ha wasudu lillahi alladhi khalaqahunna akanga tetru ne ala ne ala minye tle da ka kalo da ka shwele la ka tle fela da ne tay ko ye yendur tebe turne de in kuntum iyyahu ta'buduna na yasro aw kara ala kelimbe ubatu bay kuma beno de ne yasro wa ka nyami e batlo be kalo batlo be jibatlo be usere batlo be فإن استكبروا لنذل كان نمبا كفتا إمام يشوفلا لا فيام موكنا دهم موكنا سترام موكنا كيبسينغا تيترو سوفلا راي على كو ايده تفلا ولا مال كونو فرفر ما كونو بنيه بي سيده يوراني تابلو تو بيبا كونو كسينغا تيترو تلفلا راي كو اي اتلني كالو اوغو چوكللا imam ya saka votle akelbe una bora ka ba jembe ba kala mo ona kala jem fa do tle esegola afo bita te truc le ala kwai do kalo no mene ga dame tibula tibula mene ay suidu mene ala de
ne de yuda lahala mulan de adumo fanistakbaru imbele jerwala ngo fe nu ye yera buya takadaw yera ka فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون كاي كادو ما منو نولو بي إدبا ما في وقال اللي من أجون والما ملكو يسبحون ولو بي كالا سانيا فوق كابو كافوق سانيا كابو تسكو بني مانغو تكوندا بلا جلمو وبو كواتي مي بالليل والنهار شوفا نيت لفه ولو كسبان لاي فوق كره كالا سانيا كابو ميرا جوغني كوكوندو مو ما بيو بولا وهم لا يسامون كو وان تبو لايره anaka adamade ni ye ala kufa damine ala ñini damine bana i b'a ye kuma bɛɛ lahala dɔ bɛ na ɲɛkɔrɔ min b'i bila ala kufa la ne b'i pan ko in de kunna ka taa tigi nɔfɛ nin yɔrɔ in na n y'a fɔ a ye a fɔra sujuru a fɔ ni n ye n ka danfɛ n ye min na ka bɔ bɔgɔ la ni n ye a dagaɲɛ ka n ka ni fiyɛ a la mɛlɛkɛw a y'a te tura ye o lama a y'a labato n y'a walawala n ko te bi turu nin danfɛ kabakoma in ala ye bɔgɔ la nin danfɛ kabakoma da danfɛ na mɛlɛkɛ bɛ min na sitana bɛ min na a bɛ mɛlɛkɛ ɲɛ a bɛ sitana ɲɛ mɛlɛkɛ la sitana tɛ yen sitana mɛlɛkɛya tɛ yen a fila bɛɛ danfɛ min na kun ala ye kabako kɛ mɛlɛkɛw bɛ sujudu bɛ ala ye danfɛ kabakoma in dali sababu la a tɛ kɛ danfɛ in yɛrɛ dɛ nka ala ye danfɛ in da ni kabako min ye juru bɛ kɛ ala ye o de kama cogo kelen don ne ye ala ka danfɛ nafama ye k'i miiri a nafa la k'i miiri a nafa la o tuma na i tɛ se ka taa sujudu bɛ danfɛ in ye koyi ayi masa min y'a danfɛ nafama in da i bɛ sujudu bɛ o de ye ka da ka e ɲɛ tɛ ala la o nka ala ka lahalayaw i b'o dɔn a ka danfɛ dɔw de la a bɛ n'a fɔ masa sulemana ka lahalaya ka cacow n'a y'u bila ka tɛmɛ a ɲɛfɛ wulada fɛ bɛ cu la ka tɛmɛ a bɛɛ k'u filɛ fo ka taa u kun kunu a ko a y'u sɛ kana kokura inni ahbabtu hubbal khayri an zikrillah rudduha alayya a nanu ye kokura i k'a dɔn ala ka tagabana fɛn ninnu ɲeli o bɛ ne bila ala kofa de la a ma ye o de bila ka subhanallahi fɔ o de bila ka allahu akbar o de ma fɔ alhamdulillah o de bila ka ala ye se ko la ɲɛta ala la fa danfɛ dɔ de yeli o de bɛ bila ala kofa la o limani ka nin badumanba yi an bɛ se a ka turula kun ka tafsiru caman na ala ka yafu ma n'a fɔra fɛn min dɔnni bɛna kunu fɔ mahadi bɛna n'a ye e min y'i tɛgɛ don mahadi bolo ne sera k'o fɔ ɲuman kɛ sa kana k'i kɔnɔ ko tɔw ye fu ye dɛ a tɛ kɛ ten dɛ masa latigɛ de k'a bɛna kunu dɔw la bɛna di dɔw ma a ɲɛ bɛna nɔgɔ dɔw bolo dɔw bɛna bɛn a furali ma n'a kuma nɔgɔ olu bolo e bɛ fura ni baraji sɔrɔ wa o tuma i ka fura nin kɛ ni bonya ye e se a kana dɔnnibaa kɔrɔw dɔgɔya ka dɔgɔya fɛnw tɛ y'u seko de wɛrɛ kɛ mahadu ko la hali ne y'a sɔrɔ ala ni a koya kama latigɛ juguman kama mali kɔnɔ bɛ o sanga de bɛ yen maliki bɛ nani shafi bɛ nani a laban ko man ɲɛ bukari dɔrɔta kabako bɛ mali la kun fɔ k'a fɔ n b'a fɔ n da jugɔrɔ a ye dɛ nin bɛ fɔ ka cɛri ka bila diɲɛ ɲɛfɛ nka ne b'a fɔ aw amadu ye kɛlɛ la imam mahdi na nɔrɔ min ye siga t'a la ne y'o nɔrɔ in sɔrɔ i bɛ ko diinɛ walawala kɛ ko diinɛ baara kɛ fili kɛra minnu bolo kan'u nani kan'u dɔgɔya
ngani yak ngai kama kadon masemi ma maso makoi e okonte ni maduma mbay to ku kunna ase kana nuwede inni ahbatu hubal khair an zikrillah honge hubal khair fen heramannu fen fam bannu fen kabakunu o debine bla ala kufala ase kanu yakubra o man dida flani mon zene fo ngam bulo ke ko munu menesa rula kun ka ko ga balawi kay ahmad yake ana jigula maitami noito rok mana akafo lama ubitu ala kubala shua nikle wa hum la yasamuna an gatibula de ala kufa gatibula kadaka o tike ko ngadda do soro koy e kam mira bi sel halado wala may be ka to wala feminye sisa no be nyekoro e ka yeta o bitte mo de ka o dal masayne e ka mira talo la kaba o kuma e be ala kufa de la sa feinde be ma nyimo wala halade o subhanallahi o shekele o ka guri de wallahu o ka guri de walhamdulillah ka guri on nene tay dakle o foni atwade negumi o basura be songuna be kulula be jolla ka ma fe ga shen baklinge o manguri tende o me haka do kini o haka nyini na o taxe ka guri yow nin da haka nyini de da hala do re mlanna o man nge boto la fiu ma korote wala shi ka haka nyini ko mayne ay ka haka nyini na tan bo haka nyini ka guri kan bo re inga sheta haka nyini na ka million gele otabo wina wala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam tusuru de mi ala kira dalil wala kam namru alna la kira muhammad sallallahu alaihi wasallam wala ko pay bebe ke muhammad de ni kifa enen ne sno wato srama ba ina metla ka bono bulubi akra nyele muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah o foranni donguni jolni koloni pasani sememi pati agriara yere la murut la kabe ala gra fana muruta ko ema be kan fani murumye tono ka yere kabe o jen mi yere bone muhammad bulubi ema ma fota soro ko akoy ka murum ne tafo ne nyini bawye ini nyono ko ne betane kum se ki fa kadaka ena ne falli ka ga murum ne kata amma fani muriya sa nga afara koy akoy muhammadu kata muvo ngata muvo nimita mi vo ko ne la ilaha illallah e muhammadu wa rasulullah mita muvo nen nane fali kamo o muru ka tlanna kabe e ko ta mo masoro mulu e ko muru ko edno ko ta fasahi mita muvo la ilaha illallah muhammadu rasulullah ina nyona kewalew akana to anga nyina ko tatse ka bed la koy ima la kraman ngwele ama bon na koy ke kewale ya fati muru make ka fa ble koy gala kre kewale dina ka fa karna shu islam al aslam ni nyona de kay nena ko kewale la ngan ga gole de nangune nani mo ambache ومن آياته ألا كبكو دوفله ترى الأرض أكيبي دوكولي خاشعة
ajale babu wara nerati ajate foyi uremu fa iza anzalna alaiha alma ko nin alalna igini ke o buguri jale gongo mainga mingara bugure ehtazat kai o du golai kai ibaya bisinga lamate akenyonga warabat upma binne maya nyinama mi mina la sai baye fo falvo binati asinga yoroke bingeneti fenjalai kulo jala buguri o de sumana kan nyinama ta fo falvo valna ka fabe ga bingena yawa innal ladzi ahyaha ko musami ni nyinama ya de kulo jalai ko mugui ko nyinama na fo na atode o ke bingena yoroi la muhil mauta ako masakale ne shukunu bai ku imai innahu ala kulli shay'in qadirun yamiye Allah fa no kali se yaja no kali yaja o se bai kulli shay'in qadir kon fenyi alaja o kali se bai ndini nge awo wi ka fa le dese ko bai ai innal ladzina yulhiduna fi ayatina ma min misanu bin ala kadakuru yon akaba ko lu ngalunde ya la yakhfauna an alaina koy akwa dugo ndene na koy ngay ko wolay abina abla yoro jugula de man yulqa fi an-nari akum ma mi sabana ma min nabina fil tasma kono khairun odo heraka ba amman yati amina yawmal qiyamati walama ma mina ni daha ani hagli sigi be kiyamado dungule umi mina ni hagli sigi ani basigi be kiyamado odo heraka ba tare mi mina ne ka fil tasma kono onna chugo lamu ayado mash malu ay waleke ma wala mi shitum min yaja inna kado ala bima tamaluna basiru aw ka kawale shite nim ala nyetamina tey ko ti dugala on fendi dugala ko opmana enne kanga deli anga walew pake ayra ala dongo koy kana mina yuda nan dese ka be fiyo nanga hakilina na vanga nanga doni alera kaddu anu chep mabbe alhamdulillah amanga radio technicien bela jele fo andu togaw do adugu be ne radio tay yoro minuna président ni khuddamu nyemaw amelo nyema minu mey ani jamaatu nyemaw anga foli be bela jele nyono fane bayele fey la jijale do gaso anyete yado tama aduga krafay barakalabba tufi bayo ay qaidu kundo anya bala barakalabba ngane yabe atama duga krafa ka kina fa aka tabule sufiya ni kamal ngoro do barala aka na blade nyada keda kira bla kena kay ne refle ka ko madumamba chedmamba aka na ka sufi kutigi blade pati kamalendo barakalado alle ko kay qaidu o mati yira fo atama duga afei atado ayamne président ni qaidu foli ngoroko andu beto do ka anga foli baye
Anga makro bau jadi kala bau. Kalau baba kalau baba odini laji ble alla ji fi anu na nyona chamo andam nun to do we jadu ke dine ngono do anye larab ka ande so jale ala kra kele ka magamina ne so le ka donu kamye donu ga joye chugo mi ka soro lu ga duli tale du ka daw yera kun ayala kra fo sura ka joye ngeni dongli da nya jira ka fo tajbile na nyono we baraka malikono ya o ne so jale wara joko mi no tigara la o ka jira mola ko fo to kamo be jonnu do ke ngala kramma taw fe kadaka ala ko mon molla joka di jotige ya kuma kono na faare kata fama yere o mun ya famu yere ba jeni ko baba aya to me ko baba aya to me nganu mak uma baka kafiru mo de ya ro ma be baka mo kele o bi bo jama kulu de faabe kadaka ala ti jama chabi ma kele ne ta ko ci ko mo bi jo afa ko la e karsa de to ya nam so furu me yebe odu o kuma uti abu ayi uti ka ke uti ka yere ayi uti ka ke ko madala ka du kule moy madalo la yere wa ko bi dangari la de ko bela ko pop ma be kele bol ne faabe ko baba ala ka kabru noro ele ko komotigi jotigi politiki olu de ye tawolo bla ele ko baba afa ubi soni ke fe de dakun kata danguna alma mi fle soni fe koro ka jira la sedi bani wop ma ba bigate ala kram ba mamma magade manga udug muhammad ante tay na woni ma do la mi fa bele ko baba almami ka jira la setaye aga fenguray ana votro mina de wa ma jira la setiye ton ke fe de bidda bele ko baba famu kata tawolo bla hotel la goshi almammo kalmam ba ga chodi setaye ade de ko baba ko kuma ko bina tota wa ho ale fana fat fato mai ko ngera tane e ko baba ne bita kala ke fa ko mo takui atara dere kati muntakimu niya kena bisekimo an yang na taki goshi ko baba taro de kala sa foga do kala na wala fana ya dam foga do dam am dara muna boyora la dinena muna boyora la almamina ya soro de o komo ale gala to ni kundara ibala to do baba ko o musuma be a chema be ya ni go sefi o musuma be o chema Allah dai ni lawliyai obey ala to be me kan mi bo beleku karamola kaw afubanna kaw ana fi ana corona ben galamo olu ben galamo ibo beleku kata beleko ben galamo ama sai kanawa karamoke kanu ma kelu zorai pati tayu sabiri daga farkoi ananye koi aname dra pati ay korba minu nyen nun gaga siraro me ay do ka warable ka blak mo felo adam nan koi
ne faga soni fe tablewa ko bana sono ko de bu yere sa bele ko baba ama bade ama baga mode ko inde benata mode tlo bara no kasimu fo nay abe bele ko bi mode do kasim ko na gani abe to bala subhanallah ni fem na bo kadimi bo dina na ala bi demala de dekte ba fo ina ko nyebala de to tlela o ye masa ba mine ko jugula ka o kasa ya do fo a ce saban yaro ka fa a to ka mu chana o de kanga ke o ate ka do jamana kono aita abbe bulla ata chugo nyini ka kishi chugo mi ele ndara kanga se wo fe dara bagi ya to iri lo ka fa bagi bus ele ndara ilana ko baba fe yakte wa ko kramo ke ko wo do sira aku ye fly nyoku fadre afo kele nyika kata minana bele ko baba fe atara mutamin kala na ala ya ayi ala na ala ko abiso fogi dawa fogi kongo fa bele ko baba tara kera mutagim gula opma nunu nye dimi bolmi nge dinena almamu lafiya ka dono ba lafiya nunga bere korota le yake wo mo ba mo de ay ba mo ma be o bo jama de yorola woni ngara ta be ben galamo o ndimi mi nura falata ka doni da ku san wolo bla kata ton fe da ku kata ne tan galamo sa abe ke na ka ba ro ma ba mo de andana dim bo yorola dine de la war fa ko klubari do be ngana abe kaza gaso damarala ale fana papni mo kunigi do jok ko yaba de wala bulu ayama ko de duniya karamo yaro ako aya ede be ka joso nyina fakoro kulubali umar fakoro kulubali be am bisigi ko chama bi re ko ndo re soro ledo ara ba dar bala kle watlo bala re fatka soso o buka keta o ke ere bini fari ton fengoro buka keta o ke ere wulite kan ifara ko kata o ne gabi ne gatiga o ya soro ale kele islamai segu baradian no fe baradian langa islamata o kabina tato aku anda to fle ko an ve foite jugo o ti klama ko ma la ilaha illallah muhammadur rasulullah kunyo dimo ale fatari si ube ku keta o gale fana be la ilaha illallah muhammadur la ilaha illallah muhammadur rasul uyu ka keta o ke kadese ale ba wuli fari kan ijodu ni o fako abaka namara de do tara baka le ba mako bugo robano te kelba ba da kono de do o ka keta mi no be ka ke isa pana le kuna le baden goromso o jiba to be bato sala jigine ngorado o ka fewn daru ifari o jiba to bara deble men gorate kati seme aduna yaro atwa de sono no mega seme aduna fe kati ifili la jilate mama bo kalamo abu ale babu gora la prukusu war fa gora wulla ga digala na abora babu gora la ale tatna ga asiri kana na isa sara na ere atlo benga na ere de ba kala kala
Allahu akbar. Oh, samiyaji tayi uwo la jara ka sɔrɔ ka ale baden kɔrɔmuso kolow ye kow tɛmɛna Omar Fakɔrɔ Kulubali a bɛ Kasangaso bi Ahmadiyya don ale de bɛ jalisa labɛn a yɛrɛ ye ka i jɔ n'a musaka bɛɛ ye bɛ jiri dɔn a bɛ sɛgɛrɛ i Kulubali Belɔbɔba i Fofana ni baro bɔkun y'an fɛ ne n'aw k'a dɔn an nana sɔrɔ cɛw ye baara kɛ diinɛ kɔnɔ han Ahmadu a ye nin bila a kunkolo la cɛw tɛmɛna min ye baara kɛ diinɛ kɔnɔ la ilaha illallah rasulullah Imam Mahdi nana walawala ni faamuya min ye nin ye tiɲɛ don o de kofɔra nka min nin baara suguyaw kɛ a kana pan o kunna ayi o foronto bɔrɔ ma kɔrɔ kɔrɔ e ko tiso ta i sɔrɔ a kɔnɔ wa alifa tile lankɔrɔ yàrá balima al-sunna wal jamaa ko mo olu ka fari donu ka kola lu mata afo bi kerte ke belego kasim atwa belego ba modeni me kasim keni ya furto koro furto bore koro amodeni ba ay korole la madre ay bloko blaka wa be mis ko ka toli beke ka beda dumo tangolo bi da dugura ka daka paw na pmay ala fa fa ya tarani pmay ako wa na ba ka ke nga feminye ayira jira utiga ya kufana yau tamana chawbe kona kani tulo bena nge amame koy opma ami nunu ko la jible na nyona lo baba na nyona kama mali kono andu to do adoni dondo inshallah aywa bawa Fofana anye ga fona re fona ga jari la koy bawa kante de anga shitema nyana mo jamu kante kona obe anga fewnye kolu ko fewno ani akuna tenno bawa kante ka folbe war samage jitu sanamba Omar Fofana fi abe jamu fen nunde koy aka folbe ja ko la sa inshallah nimi zatu ko ne kono inshallah bi kono don chamondre dar Fofana ko ni anyi fe ko ni bawa era ni fenda le kema kasa toroba ko ni aywa ni koni be koni fana gra flani sabe kon te pma wati tara dala tara ka ba gome trawre fe tandigila soixante-seize 30 27 33 73 38 dala tara ka ba assalamualaikum gome trawre fe tandigila alhamdulillah awle kabami kabo gantina alhamdulillah trawre bismillah alhamdulillah dokter dan lagi lagi ko awa awo mina insyaallah mina
Traore diga ba Isa Traore kami tan dira kap tefo makono kulubali albi ala ka hne musorobala gazwal ko kama anyiru ma je zoro folo fulwa sambaba an nyama ba inshallah amara jallo ngafulu bi inshallah نعم باسو بسم الله تفضل لا يقولوا أوا أي تركل لنا أي فمنا صرف إن شاء الله أنا أني تدي أما أنا نبغى نبغى تدي أوا على كذا شو نقول تمهرة لا آمين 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 لا كنا بتومي آمين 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 كل بيتنا ما بنتي kulubali baraji والسلام عليكم وعليكم السلام كل بالي mwati na miye ngejuru halsa ala dalimbe dobe ngejula assalamu alaikum wa alaikum salam tiba mau fokus tu inshallah ambil kamu alhamdulillah guru wala mana tadi amma inshallah nabi kita kabut manzana to apel ngamu pa inshallah dimazana vraiment kamu punin awo nana la bila la kana ta sana inshallah nda hali nabi ni ga ni ke awo taw madala ma ni ndan akana se kuma ba se akana dan na ga kana awo madala amma me amma ko ba kilo da kuma ni kuma awo mo be ni mun ta ni ba awo mo ma ko karamo wala la be mogo munge ko mo be ko ne mun ta ni ba ka mu bana ko ne mun ta ni ba wala ko ba ko ne su na wa da mo ko ba ajo kala apana daga amane para ka mi mo rom fama ba ga to de je o de ka asli ka mo ni ga aha jadi mo ko jadi jabara mun de da kama di no ma ela me daga jabara do da me ya ndan ni ma awo wala o da ko nya ga na ko jadi karamo ama karamo da ko jadi jabara mun de ka awo me ama ni ma do ma ni ko donc ma da do da ka ne be plan ne ani mun ni ko awo inshallah wala wa karamo wo ni da jabara inshallah jazakumullah anbara inshallah wala no baraji ka kuma ko seli jagwara muminu de ba o da faraj me muminu islamal mum an seli jagwara muminu de ba la fa ka donga fo kalmatu la ilaha illallah muhammadur rasulullah e ko fole minge ka da ala la inyata la nga ko yara de man limaniya awo o de be e do limaniya buna fe o de be seli wajibi e ka ala mi ni nyata la itlota laitsega mala ka dawla ka fo o de febetki a fo de man limaniya o mana e de limaniya joy wasili wajibi ka ni mamma fe ka ta seli ke fo wara min do ye o tira mama famde ala seli jiran ni fo bawde la awo assalamu alaikum maiga kingoni Barawa awo ada sudah awo au sudah alhamdulillah mega awa apa ni tak apa awo ala ko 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 herela mina mina yoro ala ka no sabat ala ka no wasa mina mina ya au ni ni ngade ko la ko ta ba kana ko no na hakri ba ni ngade ko na awo ida ko ma tu be ku kala da ba ni ne awo ga amma ne hanga ta bunu shira ni ba kala ka ba ni a be ku ni awo ni wa ma ni ya kala ka ba ni kana da na bu ni na to bi ba ni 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 won ke to ko de يعني نقدر نقول بنوصل لحالات وفعل أو يوصل إلى إن شاء الله. السلام عليكم. maiga jazakumullah ko maiga anga fuli ba men jingona bela lamini bela jenen fali tola ka jikali ko ahmadiya be buntu kala ka bange na toba kala
k'a kɛ gindo la a kalali gindo la ni bangeni na o jumɛn de nafa ka bon jumɛn kunutu kunutu wa jeni ko tɔw b'a dun ka kunutu tɔw b'u ta kɛ fajiri waati ala kɛra kuma kɛ dugu tilama fɛ de ni i bi a kɛ ni mɔgɔw ye o kuma na i b'a pɛrɛn mɔgɔw b'a mɔgɔ nka n'i kelen don a ma se pɛrɛnni na Abdurrahman Tamale Sikaso bismillah faddal alhamdulillah awɔ ani dɛmɛ bɛ jama tukala de awɔ e damele kam ska ka bɛ fo damele abo ta jami ta fitna kana ta fitna ya alhamdulillah mala kan awɔ arabe mission wala wati na tabe sugre baraka Allah akbar ana mission wala na ko jama tukala ko ko kuna de gani alhamdulillah inshallah 85 damele ali bi ala ka hinɛ cɛkɔrɔba la ala ka tɔɔrɔ suma assalamu alaikum kone pucala kaidu assalamualaikum Ata kulla ma. alhamdulillah Brahma. inshallah jaranye Usai apa orang itu makro nunggu. awɔ Alhamdulillah. awɔ Amalan ko sebab. inshallah Lu fikir terbaik awɔ Oh. Mana tunggu ibu bapa boleh. Allah akbar Baraya tu kan ko sebab rabian ko kadi ko sebab. la Ami jangan semua bela diri bola me bas dengan kami tu. Missionero ne kaidu ne amiru ne bela diri tu. inshallah jazakumullah Assalamualaikum kone hen baraji assalam alhamdulillah kami pucala ka bɛ fo kami jabate fo président inshallah min ye nɛgɛjuru ye ala bilalen don nin waati na radio Rabah FM 100.8 nɛgɛjuru ala bilalen bɛ waati kɔni bɛ ka kurun ka taa fɛ